Nye kado sidaw ka ciden ye cɛla bɛɛ kama anw ka jamana ni sidaw jamana maa ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ I ka dɔn min ye Goodluck Jonathan Yusu ka makɔnɔ ni bɛ anw ka jamana kɔrɔ Bamakɔ ya kalo tile 23 ka taa bila kalo tile 24 na suɲɛ kalo san 2022 Yusu fasikɛ b'a ko min ye ka dɔ nakunti dɔwɛrɛ ye fɛrɛw ka sigi sen ka bakuruba 2 ni bɛɛ lajɛlen kɛmɛ k'i ɲɛ munumunu ka bɛn o mɔ bi jamana kɔnɔ n'o ye kalafili labɛnkow ye ani ka dɔ furancɛ fanga ale waati ko o kuma se kɔni kan ka boli ninnu de kan ni nka I ka dɔ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen jira I ka dɔn Goodluck Jonathan na a bɛ se ka taa min ɲɛfɔ a ka I ka dɔn ka fɔ kɔmasegi kama okumu kɔnɔna na ni ka taa ɲɛfɔ sidaw jamana ɲɛmaaw ye Yusu o ka makɔnɔ ne kɔni bɛ anw ka jamana in kɔnɔ min ye I ka dɔn ka fɔ kalo tile 23 ka taa bila kalo tile 24 na o sidaw jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔnye min kan ka boloda n'an fana bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'o kɔnɔ o don ye ka dɔn kalo tile 3 ye juillet kalo san 2022 ka kɔn o ɲɛ ko min ye jamana 3 be olu kan ko kibaraw o Yusu kuma bɛna taa ko olu de kan o fɔlɔ ye anw ka jamana ye n'o bɛ ba Maliba ko fɔ filanan ye Burkina Faso ye sabanan ye ka dɔn Laginɛ Conakry ye faraw bɛna sigi sen kan joona joona anw ka jamana faamaw fɛ u ka se ka jateminɛ kɛ min ye ka dɔn embargo min bɛ anw ka jamana kan o bɛ se ka wuli cogo min na nka min ye sidaw jamana ma ɲɛmaaw ye olu fana fɛla ye min ye o de kalafili a labɛn ko ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen jira min b'a jira k'a fɔ nin wulibali a tɛ tɛmɛ nin kan u ka se ka sɔn o ko kɔni ma o k'a fara o kan min ye k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga ale kun damana ye min ye ka se ka o fana bugunatigɛ fɔ ko bɛɛ lajɛlen jira sidaw jamana ɲɛmaaw la u k'u ka fɛla fɔ o ko kɔni da la u k'a sɔn walima u ka ban an bɛ Ala deli u ka sɔn a ko kɔni ma walasa gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan u bɛ se ka bɔ jamanadenw kan cogo min na o fasikɛ b'a ko Nigeria ale ka dɔn jamana ɲɛmaa kɔrɔ Goodluck Jonathan k'a kɔni min na ni kana fɛsɛfɛsɛliw bolo da ka se ka na hakilina kumaw fɔ u bɛ se ka bɛn cogo min na ko la yanni ka dɔn kalo tile 3 cɛ a kɔni ma tigɛ daw da la fɛrɛw ka sigi sen kan hali n'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ bi u kɛn bɛ ka fɛrɛw ɲini ka sigi sen kan kalafili o labɛn ko kunkanko kibaraw la ale ni ka dɔn min ye sariya sunba ye ale fana ko fɛsɛfɛsɛli kama ko baaraw ye I ka dɔn daminɛna ka ban koyi k'an ka Ala deli sidaw ka ciden ale ni jaabi ɲuman ka segin o ka kɛ ka dɔn sidaw jamana ɲɛmaa maaw fɛla ye walasa gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kan a ka se ka bɔ o kan cogo min na ka kalo tile 3 ɲɛ juillet kalo san 2022 sidaw ka ciden k'an ka makɔnɔ jamanadenw sigilen bɛ ka kɔnɔ anw ka jamana kɔnɔ yan nin kalo in tile 23 a banna a bɛ daminɛ sini dɛ sini ni Ala sɔnna walima sinikɛnɛ de sinikɛnɛ don bisimila bisimila lajosi Ala k'an sutura hali bi Ala ka jamana in basigi Ala ka bɛnkɛ kelen kan jamanadenw an bɛ lafiya cogo min an bɛ bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔ gɛlɛya kɔni anw kelen da koyi o fana ka fɔ min ye gɛlɛyaba a bɛ diɲɛ kan bi Ala ni Ukraine ale ni Russie ka mankan min bɛ sen na lase a kɛn bɛ ka min ye fɛn bɛɛ lajɛlen layɛlɛ Ala k'an sutura amin Lagos min ye kalafili min n'o kan ka kɛ kalafili o tɛ kɛ cogo si la ni sariyabolo ma ta kalafili sera k'o jɛ bɛɛ lajɛlen ka sɔn Lagos o de kɔnɔna na sa min ye CNT k'olu kɔni ye aw ka dɔn o gouvernement i ka dɔn u y'a yeri gouvernement kan koyi ni ye kabini ni hakili b'a la min ye aw ka dɔn ni min filɛ nin ye I b'a ye Sogɛli Kokala Mayiga kabini nana kɛmɛjɔ min ye 30 maa dɔw ko ko fɛɛrɛw de sɔrɔla I n'a fɔ Nusara ko don tɛmɛnenw na ale y'o fɔ cogo min na nka bi n'a ka bi min ye aw ka dɔn kalafili taasiraw ani kalafili a ma ɲɔgɔnlɔn Lagos o minnu n'olu kan ka sigi sen kan min ye taabolo min bɛ yen n'o ye 92 ye tu kɛra olu la Conseil national de transition min ye tu kɛra olu la ka bamayɛlɛma don olu la u taara ka taa kalafili la yalima ka dɔn tu kɛra min na aw sɔnna ma wa yalima min bɛ kɔrɔlen ka dɔn an bɛ t'o sira de kan wa Lagos kalafili o nana ka na kɛ min ye anw ka Conseil national de transition ba in na I b'a ye k'a fɔ min ye maa 115 olu ko olu sɔnna min ye I ka dɔn maa
saba olu ko ningo ko olu mason dingera jumado awami akunda neno anga awabulomba kono sende e kado awami nyera la olu ya jira ka fo awami an nana kana wala minge ziza minye kala flita sera ninga alaje ka afezeveze mi ni gouvernement blakana mi ka sanango ka bishi ka jibela jele bwala minye ajele ko ka bishi ka jibela jele bwala ninga to finire awa ajele ye la josi awkado minye transition moye o konna nasa ibe ka fo nyere la jaw ale madofo akori sende manyama ako awa minye ko transition ko makana fo ko awkado ko minye nyere la ko ibo ke watie ko ka awa lajeli ke ko latte ko tere minye abidangane yade o minye nyere la akanga ke ninga tlaka fese wori ko nan nasa nye awkado ente sente ako agelare ko sebe kaswa ke munye mi chokal ko kala mega nale avocado gouvernement ma nyamayo anu gouvernement olu avocado fe mununge bien sente avocado e kwa alema so abele jele magoy o mingera wulika jode kera sanga ani wati minye avocado nyera la mati dugutiki de bugo kisigi tene o minye alla jozi kabiri wati mina okokera sa ikado awo minye ibaye ka fo nganja mamora nga minye mami be no ye avocado premier ministre ka kangoro mai nale Fatumata Seku Dikoye ale ya jira ka fo ko ale mi yere ye ale ma ayere ye mi awkado ni bama elema mingera awkado awami nyera la okuma shimato ka fo awami sente moye oluka kalafili ninga mata ani ma kemeni mata ani duru soro o mi nyera la ma chite ka fo awami nyera la ka fo ko oluko ni ma kalafili de ma sabade ko ni olu mason o mi awkado ka bo wati mina ni gouvernement nye awasebe mblagata ibe ka fo awami kumade o keme fla ani tan ani konondo de ma kono nga minye bama elema kerapi konondo ani fla la o minye nyera la mi awkado ka fo minye awa mamunu be nolu be awa kala mamunu nganga kalafili ninga mado sugani ninga tlaka kodo labe o ma wolon vla akado awa mi ko premier ministre ma nanindi mi awkado sente ma so ma de sente kona ke premier ministre ma gelendi no boray ma sabawara be obedi président de la transition vert o mi o kado yelu ala ta mata ani durula o matseka politique mavo matseka politique koke ni ma parti politique we ani société civile o mi o kado na kono bela jele do alla la jise akoko ni be sena awulika job bi sena koko ni be mami molobi uye asum koita minye avocado ale de seka ko bela jele jalatige yelma mawa yelma somaka mawa yelma abe chogo di wa yelma na la segindugoni de wa la si ako bela jele be asumu ko tabulu aywa ne ko damne le ko kuraku mo e ko chogo di no prim ni manga ke mangare ntloba la ko M5 ube ko ma woro do ba fe ka vokolu maso oye share ya blagata o ya keta amaso mais akola ba me mami mulu asimi ba asimi mi fo atete moka mais no ibolono blala ko jamana ka intérêt ko de nyini jamana ka M5 don on te senti don on me balidi don abana c'est ça me pano de ka parce que jamana ka sini sigi foko re jatemne ka foko mbe fanga la bi on fait min be yere baro ka chemai yi pour akate ka intérêt kama shini machine ngena maka foko ne puma fam nyore fongo puma ka unti koro abana archive ba mbe bolo de abana fin ke CNT ko fin ke transition kono ni transition wati temena ame kla ka nyoanye bagolo shima ka yade ka foke puma fam kuma kan koro ambe kala sago kelengele gouvernement mamunu yake I bora dro ambi jabi ma kala reuno sente kono constitutionnaliste be sera do manya do maw sera do manga no be
politiquement be kalam karamgo be bela jele be voilà au gouvernement fana kono o ni mamunu ya kedi bela jele bo fanfɛ donc a bɛ min bɛ taa Mali ka intérêt de nɔfɛ o de bɛ viser notɛ k'a fɔ ko karisa gouvernement bɛ taa CNT bɛ taa il est le comment dire il est le président de la République anga ale on nafa ka bangata walima il est le comment dire le premier ministre on nafa ka bangata non Mali ka nafa kama amba beba bazo de ka on a dunya fese ka bogo sunya ka ke binga ka to ko fe abo ataka wati bane kuma transition bane ka kla kana fɔ ko non ko an kuma famu ko fiɲɛ dɔ kuma la non o tɛ fɔ yan bilen dɛ o tɛ fɔ Yusu i k'a dɔn Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma min ye Asimi ye i k'a dɔn kuma laban kɔni bɛ a bolo a ka se ka kow lajɛ ni hakili Yusu le pousse ale kumana i yɛrɛ kɔrɔkɛja Cɛmɔgɔ Traoré a kumana a ko il est temps de débarquer Choguel a ko waati sera ten sa sira ka di ka dɔn Choguel Kokala Mayiga ma ko a jirala ka fɔ min ye ka dɔn ka fɔ Choguel Kokala Mayiga ko n'a ma ɲa k'a fɔ ko kalafili kan ka labɛn min ye i ka dɔn Choguel Kokala Mayiga ye ale dun ye politiki tɔ dɔ ma ɲɛma ye k'a dun fɔra maa min kan ka i ka dɔn kalafili labɛn o man ka kɛ politiki tɔ ma ye ko n'o sen jɛlen don bolo jɛlen don ko sira kan ka di Choguel Kokala Mayiga ma sisan ko o baaraw de kan ka sigi senga walasa an ka se ka kalafili ɲuman sɔrɔ a sanuma a jɛlen zɛrɛ ni jɛ ka walasa jamana ale ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔn badabada ko o sɔrɔ fasirikɛba kɔni kumanen bɛ o kan an bɛ don min komi bi a ko ninnu bɛɛ lajɛlen jɛlen don koyi ko min ye i ka dɔn transition kunkanko kibaruyaw la ko fɛn caman fɔra hali jamana ɲɛma min ye jamana ɲɛma ye bi a tɛ se k'i kanbɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ n'a démissionnera ko sarti kura o de fɔ kalafili nata la kɔni nka premier ministre ale bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ka walan sɛmɛ k'a kɔn i k'a dɔn k'a fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen ye nka ale tɛ se ka kalafili labɛn ka tila k'a fɔ k'a b'i kanbɔ tuguni ko kɔni o baaraw tɛ se ka sen sɔrɔ cogo si la ko juguya tɛ kɔniya tɛ i k'a dɔn k'a fɔ n bɛ karisa fɛ walima n tɛ karisa fɛ o ko kɔni tɛ Cɛmɔgɔjan ko nin ye sira jɛlen ye min n'an bɛɛ lajɛlen bɛ a ko kɔni dɔn kalafili labɛn ko cogo ɲuman kɔni kama o de kama bi bi in na i n'a fɔ laɲini kɛra maaw fɛ cogo min na Mali kura yɛrɛ kama Mali kura ye mun fɔ taabolo kɔrɔ mun bɛ k'olu to yen taabolo min bɛ yen n'olu ka fisa maaw ma ka baara kɛ ni o ye ko nin bɛ cogo min na bi bi in na ko walasa ko bɛɛ lajɛlen ka jɛya Choguel Kokala Mayiga n'a ka gouvernement k'olu kan ka taa de Yusu ka Choguel Kokala Mayiga ka bɔ premier ministre la ka gouvernement ci ka na ni gouvernement kura ye min bɛ kɛ sababu ye ka kalafili ɲuman labɛn koro tɛ bi i k'a dɔn k'a fɔ M5R fɛ ko u k'ale k'a dɔn dibidibikan min bɛ sen na o bɛna cɛbɔ kɔni labɔ min bɛ se ka kɛ i ka dɔn u ka cɛbɔ kɔni ye olu maa mun ka komi olu maa ɲɛma olu de bɛ fanga la bi ko a tɛ bɛn cogo si la olu ka kalafili labɛn ka tila k'a fɔ k'u b'u kanbɔ a ko kɔni da la k'o ye sariya sɔsɔ ye ko min ye ka dɔn Choguel ka taali ko kuma a n'a ka gouvernement ko jugu tɛ ale fɛ ale bolo fana i ka dɔn ɲɛngoya tɛ hasidiya tɛ dɔwɛrɛ tɛ koyi min ye jamana yɛrɛ ka taabolow de don baara ka se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na i n'a fɔ Mali kura y'a laɲini cogo min na walasa kalafili ɲuman a jɛrɛ ni jɛ an ka se k'o sɔrɔ ko ale kɔni hakilina na nin y'ale hakilina ye mun jɛlen don an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko waati sera ten sa sira ka di Choguel Kokala Mayiga ma bari sabula kalafili ko an bɛ kana don o ko kɔnɔna na Cɛmɔgɔjan le pousse kɔnɔ le pousse lajɔsi min ye ni ye le pousse bila le pousse ne b'ale ta tuguni lajɔsi aw ka dɔn min ye le pousse ne b'ale ta tun lajɔsi ale kumanen a ko di min ye aw ka dɔn an ka yɔrɔ min bɛ yen min ye kanam ye kanam aw ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o o bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ aw min ye izo 9001 i ka dɔn min bɛ tali kɛ san 2015 min bɔra o la lase aw ka dɔn min ye tiɲɛ ye nin ye minɛn ye minɛn min aw ka dɔn n'a bɛ kɛ nafaba ye anw ka yɔrɔ ma n'o ye kanam ye o bɛ se ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min ka baara kɛ lafiya ani aw ka dɔn ka sɔrɔ ko caman ma yaala min aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni lajɛ in a kɛra yɔrɔ jumɛn min
mi akra onga fa ba kono l'hôtel Dobé ne ba wolo ko Maiva Palace mi o kado tinyere la ni sebe mu mvleni ani kado awani mina munu mvleni ni mi awatalike bara nyeta ani kado bara kado aptika kula do nyogomi katro fie chama mayala ni ISO 9001 version 2015 ISO awa ISO 901 version 2015 ala josi ko nimike sababu ye nimike asiraye sira mimbato awekado bara kumble na kile mbizra la bara tabolo nyuma mbisro alla awekado niye fenye femi awekado na ashni banashi na afurake kanu ko sebe wa minye awekado sebe munundo ani mina munundo mina awekado bara tanya sira o minon o de do wa barab se ka kolo jo chugo mina ani ka do barab se ka kes ka soro gele aba mayala la jo si au ka do general mimbe no general de brigade Boubacar Dambele la si au ka do ale ya gira ka fo nyere la ko nimbe au ka do dengane adi wa nimbe ke sababu ye afo bara minabike bara awakado abike teliala abike awakado nyasira fe wakado abara binyafana mi awakado general Boubacar Dambele wale yo ufo ka gira ka fo mi awakado ni mi fleni ibe ka fo nyere la mi awakado ko ni mi ka sowe no prestation de qualité bara re kechugo nyuma awo en retour, moins de désagréments à tous les parties prenantes. Cadre que sauvé et gela munu be fiemseni munu be olu frake fa la josi mi awakado nyere la ni mi flane awani la je mingera mi nyere bay ka fo directeur général be mi nyema awakado olu yera kenega ina fo mi nye awakado nyere la INPC ani SMC la josi o mau yera kenega o mi olu ni kanam bela jelebi barake nyuanve uluni awkado kanam tikadi nyuama la se ading bonyani karama la su ka baro bin su nyuanzoro sira do fe minye awkado jamana dom sika lafia chugomi ani bara bi ke chugomi jamana dom uluka kenab sika sabati ka soro minye amakeni gele abaye ma mi general Boubacar Dambele ale ko ni foli ani tanni awla se malide bela jelema ka la se jamana de bela jelema ka la se ma fla munu kume keneka INPC ani CMC la si ayu foku wali mando ko alba nanyan teke di nyama albi awkado nanjera minye ka aklina ke kele ka kumblina ke kele am minye jamana dom se ka lafia chomi obe soro sika shitola segena flambo wati la kan lafia bana ko wati la kan lafia ka soro amakenu gola bay ni sebe bo le pouce kono le pouce ali bi ale kumana sara kurami ni akungo kibara mana ne ben wati na o akuma mbe finintigu oluka kamboli kamo ko yalma finintigu kan ka ukambo ikado karafina taulawa o yusu fasirike ba kumana ako finintigi fe be no be fe ki kamo o yusu kalu nani ka kon baraw nye akanga wala de sheme walma kata ikado sigana fi mbola kalu woro ka kon anye o fasirike ba ko ni ngoni nye sharia o sharia mi ni ikado ka fo awotira sente konnana ikado ka fo juma do o ma chama ngoni ya jira ka fo ni ko mi kata tabolo mi ngoni na o ni baraw ko ni sigira singa jelia konnana o cliniya konnana fen chama mbe yusu abu ko ni bali ikado kala fli ko mangaw abe fusiru chama wonna parce que ba mana akomi nye ka do finintigi mu be binu be charo o no be fe ku kambo ikado ka fo jamana nyama ya no fe o ko kalu nani ne bu bulu yusu yani baraka damene uka ikado ka fo wala seme walma
ka taa a sɛgɛnnafiɲɛbɔ la abana retraite walima ka démissionner abana Yusu ko sariya in kɔni jɛlen don i n'a fɔ i ka dɔ tɔri tigɛ nin kuma in kɔni i ka dɔn a bɔgɔra dɔnna kosɛbɛ ko ni bɛɛ lajɛlen kɔni i ta fɔ a kɔni dɔn ka baaraw kɛ jɛlenya kɔni kan o bɛ kɛ sababu ye lafiya bɛ se ka na baarakɛyɔrɔ la cogo min na Yusu n'i b'a dɔn k'i ye finitigi kan k'i kanbɔ Yusu kalo 4 wala sɛmɛ ka kun an ye walima i ka taa i sɛgɛnnafiɲɛbɔ baaraw i k'olu laɲini i k'a dɔn ka fɔ kalo 6 cɛ nin ma hakili jigin Amadu Tumani Ture la sa a tɛ de faraw kɛ ka a ko ka jɛ ka tila k'i sema ko la ka d'u ma ka sigi ka tila k'i labɛn ka na tuguni o kɛra Mali kɔnɔ yan Amadu Tumani Ture lɔbɔ cɛ Ala ka hinɛ la amina rabi histoire bɛ jamana in kɔnɔ koyi tariku bɛ yan a kow jɛlen do fana an kana i ka dɔn nata fanga la kojugu o de ka jugu ni fanga diyara i kosɛbɛ i bɛ ko kɛ ko min bɛ kɛ sababu ye ka ngara da i yɛrɛ ɲɛ sini mais o de do parce que i bɛ sira dɔw ta sira min c'est à dire a bɛ fɔ muru mana daja cogo cogo a bɛ minɛ ni kala min a tɛ se k'o siyɛn a bɛ se k'o siyɛn ayi fo baaraw ka kɛ ni hakili de a daja kojugu fana b'a ta fara a kɔni filɛ nin ye Yusu nin ko in kɔni bɛ sen na nin waati in na les pousse kɔni kumana a ko kɔni kan tout militaire candidat à l'élection présidentielle doit démissionner 4 mois avant o ko nin kɔni jɛlen don ni baara kɛra n'a ye bonya kɔnɔ karama kɔnɔna na ka fɛnw ɲɛfɔ maaw ye baara bɛ se ka lafiya an bɛ min fana fɔ sariya kura min nana c'est vrai a bɛ nanzarakan na u ka bɔ ka ɲɛfɔ maaw ye bamanankan anw fana taa o dɛ u ka bɔ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye bamanankan na il faut pas que k'i sigilen to ka fɔ ko karisa y'a fɔ tan non sariya min bɛ fɛn kɔnɔ a ye taa a ka hali n'a bɛ arajosow fara ɲɔgɔn kan walima ka telesow fara ɲɔgɔn kan don dɔ jateminɛ ka na ɲɛfɔ maaw ye bamanankan na dɔɔni o kuma fɔra Mali kɔnɔ yan o bɛ kɛ sababu maaw k'u ta fan dɔn nka ka an mun bɛ n'an tɛ nanzarakan mɛn ka taa bɛɛ fɔ nanzarakan na an tɛ se k'an ta fan dɔn sini ma sinikɛnɛ ma n'a fɔra ko ayi ko a kɛra jamanadenw ɲɛna dɛ a fɔra nanzarakan na n'o tɛ a ma kan ɲɛna an k'o kangari da dɛ an k'o fɔ projet min kɛra n'a kɛra CNT la o don an bɛ min fɔ Asumu ka baara kɛ i na jamana ka intérêt kosɔn merci a kana kɛ Sogɛli kosɔn a kana kɛ CNT kosɔn a yɛrɛ kalannen don wa a ka mɔgɔ ɲini fana min b'a fɛnw dɔn kosɛbɛ hali n'a tɛ droit dɔn sariya k'u dɔn a ka ɲɛfɔli kɛ i b'a dɔn armée la ja tɛ n bɛ min f'i ɲɛna maa kalannenbaw de b'a armée kɔnɔ dɔgɔtɔrɔbaw bɛ yen docteurs bɛ yen même n bɛ se k'a fɔ dɔw bɛ niveau professeur o b'u la baara ye min dɔrɔn ka fɛn kɛ fɛn min bɛ kɛ sababu ye sini ma sinikɛnɛ ma an kana problème fosi parce que o de ye problème ye Ala k'a kunnaja voilà an ta sugu la an ka taa sugu la an ka musokɔrɔba dama bɛ an bɛ foli lase u ma Kaɲa Aja i ka dɔn Sanogo an ka musokɔrɔba ɲuman don zɛri na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Tanti Jaba Madame Sala an b'a fɔ ni waati in na Banangabugu la an ma ɲina k'a dɔn Madame Tarawele Adam Sisoko kɔ min ye ka dɔn Maître Demba ka musokɔrɔba don an b'a fɔ sanga ani waati a b'an lamɛn sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la Kayikaw fɛ yen an bɛ ɲa n'a ka famille an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni an ka cɛkɔrɔba ɲuman k'a ka dugawu k'an ye an ka dugawu bɛ cɛkɔrɔba in ye Ala k'a mɛn an kɔrɔ an ka taa sugu la desani dama Ala k'an bɛn ka bɛn ni kɛlɛ sabati an ni ɲɔgɔn cɛ amin ka jamana in kɔlɔsi suma amin i ka dɔn an ka kow fana kɛ i ka dɔn sariya kɔnɔna na Tarawele an bɔra sugu la an nana groupe commerce ka dɔn a ma ɲɛma Abdoulaye Mayiga an b'a n'a furumuso fo ni k'u waleɲuman dɔn lajɔsi min ye n'an bɔra sugu la ne bɛ k'a dɔn kati kunnafoni kɛnɛ n b'ale ta min ye i ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la walasa dugu a bɛ yiriwa walasa dugu a bɛ taa ɲɛ min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ɲɔgɔn dɛmɛ ani baaraw ka kɛ kati cercle kɔnɔ walasa yiriwa bɛ na min ye sibiri don ye juin kalo tile 18 san 2022 min ye kati conseil de cercle o maa ɲɛma n'o ye Mamadu Tarawele n'o b'a fɔ Zale ale kɔni ye forage belebele 2 jibondo min ye jibondo ye k'a dɔn a y'o jɔ min ye ka minɛn k'a la ni k'a di k'a dɔn katikaw yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Sanafara ye min ye Mamadu Zale Tarawele min n'ale conseil de cercle a maa ɲɛma ye ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye waleya ɲuman ani hakilila ɲuman a k'o ta k'a dɔn ka dugu dɛmɛ ni sɛgɛrɛ ka dugu ka yiriwa sɛgɛrɛ Mamadu Zale Tarawele min ye conseil de cercle o maa ɲɛma i ka dɔn a ka wuli ka jɔ bonyana ko caman na
ka wuli ka jɔ o bonyana ko caman na a ka baara kɛ cogo a n'a ka baara a ka dɔn hakilina min b'a la ni ka ɲɛsin a ka dɔn a faso ma ni ka ɲɛsin a ka dɔn Kati ma o de kɔnɔna na sa maire min bɛ yen n'o ye a ka dɔn Kati commune a maire yɛrɛ n'o ye Kati duguna a maire yɛrɛ n'o ye a ka dɔn Yoro Wɔlɛgɛm Yɔrɔ Wɔlɛgɛm a lajɛ se ale tun bɛ kɛnɛ kan nin don baara ka ɲi lasi m'o de f'i ɲɛna Yɔrɔ Wɔlɛgɛm nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a kɛ Katikaw ka maire a delila ka kɛ maire a taara élection na a bɔra maireya la Katikaw tilara ka taa nɔfɛ tuguni a ka ladirileya a n'a ka baara o de ka ɲi ani dugu kanu min b'a la Yɔrɔ Wɔlɛgɛm maire tɔw k'a lajɛ ka nin na nin de ye misali ye o ka i ka sigida yiriwa nka dɔw bɛ yen n'olu sigira telutigi tɛ se ka ye bilen k'a dɔn kare kɔnɔ an bɛ min f'i ɲɛna o bɛɛ mɛtiri da bɛɛ la ka bɛɛ kɛ i k'a dɔn ka bɛɛ feere Lajosi min ye Yɔrɔ Wɔlɛgɛm ye ale yɛrɛ Mamadu Zale Tarawele a y'a fɔ a k'a dɔn k'a tanu a ye baara min kɛ forage a k'a dɔn min ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye a k'a dɔn ni maa kofɔlen n'o ye Mamadu Tarawele n'u b'a wele ko Zale lasi a k'a dɔn a ye pont dɔ kɛ pont min a y'o kɛ a k'a dɔn Katikɔrɔ o pont o bɛ kɛ sababu ye min ye a k'a dɔn jiwoyo sira ba min bɛ yen n'u b'a wele ko foloni walasa a ka dɔn maaw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na maaw bɛ se ka taa ni ka segin kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya mun sɔrɔ n'o bɔra yen i ka dɔn Kati nin morila min ye Mamadu Zale Tarawele lasi a y'o ɲɔgɔnna baara kɛ nka bi n'a ka bi min ye a ka dɔn Kati a mairie a kɛn bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ min ye a ni ka dɔn conseil de cercle maa ɲɛmaw yiriwa bɛ se ka kɛ cogo min na min ye a dingɛw bɛ se ka labɔ ji bɛ se ka tɛmɛ cogo min ka sɔrɔ jiwoyo a ma kɛ sababu ye ka dangari Katikaw la ka sɔrɔ jiwoyo a ma kɛ sababu ye min ye ni san nana ka tiɲɛni don maaw sigida kɔnɔna na ka tiɲɛni don dugu kɔnɔna na o tuma a k'a dɔn min ye maire ale kɛlen ka conseil de cercle k'a tanu k'a waleɲuman dɔn min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nka dɔ bɛ yen sa n'o ye Alu Badara Sangare l'ale deuxième adjoint maire ka deuxième adjoint o fana ye foli ani tani ni k'o lase a k'a dɔn Mamadu Zale Tarawele ni conseil de presse conseil conseil de presse ala conseil de cercle o maa ɲɛmaa don lasi a ka dɔn a ka wuli ka jɔ a n'a ka baara ka ɲi ala k'an kunna diya ala ka sababu ɲuman n'a ma Kati kunnafoni kɛnɛ an ye nin saba ka bɔ ale kɔnɔ bɛɛ ka kɛ i faso fɛ wa ni bɛ diɲɛ jɔ i b'a daminɛ i faso la a b'a hakili jigin Isu Hayidara la Masigi Masigiw ka den kelen an b'a fo ka wale ɲuman na ala Isu n'i kɛra i faso fɛ i ka dɔn i bɛ se ka ko caman kɛ dɛ Isu an ka kan yɛrɛ ye fana indicateur Joro Nouveau kumana a ko min ye i ka dɔn ka fɔ Bangasi marabolo maaw ye Isu k'u sɛbɛkɔrɔ diminen bɛ nin waati in na dɛ ko nin y'a jira k'a fɔ ko désobéissance civile o n'o baaraw sigi sen kan ka kɛ ni fagali jugu min kɛra i ka dɔn k'a fɔ karido n'a a ma dogo maa si la Isu k'a kɔni bɛna kɛ sababu ye jamana ka cakɛbɔ mun bɛ yen o n'u bɛɛ lajɛlen kɔni datugu Isu k'u ka dusumakasa kɔni jira fo k'u hakili to olu kɔni ka yɔrɔ o lakanako kɔnɔna Isu parce que b'a ko bengalikɛlaw kɔni ye bengali cɛjuguba kɛ a kɛra i ka dɔn Jala Sagu Isu Janwel Dege Sagu ale ni i ka dɔn ka fɔ sɛgɛ yanfan fɛ Isu a ko min ye kalo tile 18 ka taa bila kalo tile 19 la juin kalo san 2022 hali n'a sɔrɔ gouvernement kɔni y'a jira ka fɔ maa 132 k'olu kɔni nin tora a ko da la Amadu Kufa ka jama olu de kɔni ye nin bingala wale ta ni ka nin dugu in kɔni sɛgɛrɛ civil caman ba ni k'o bɔnɛ u nena Isu fasakɛ b'a ko nin wale min kɔni kɛra a kɛra sababu ye min ye i ka dɔn ka fɔ Bangasikaw ye Bajangarakaw olu k'u ka dusumakasa kɔni jira k'a jira ka fɔ min ye bi tarata donya in na ko cakɛbɔ min bɛ jamana tɔgɔ la olu ka yɔrɔ la k'u n'o bɛɛ lajɛlen kɔni datugu k'a jira ka fɔ hali n'a sɔrɔ an bɛ Sagaboda da la gɛlɛya ye maa mun ta ye bi o ye olu ye u balimaw sara u sinjiw sara i ka dɔn o sigiɲɔgɔnw sara fali cɛjuguba min kɛra k'u b'u ka dusumakasa jira a ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔna dɛ k'u kɔni bɛna daminɛ i ka dɔn bi tarata in na
a ko fana bɛ to senna ɔ funu u yɛrɛ dusu sumana waati min na o kɔni y'a fɔ ko nin ye ko ye ɔ désobéissance civile ale ye wale min n'a b'an ka sariya sunba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyala a tigɛniden 121 na fo ka min tigɛnɔbila kɛra kalo tile 25 février kalo san 1992 waatiw la ɔ k'o kɔni kumana a ko ka kosɛbɛ ɔ ni wale kɛra wale min tɛ wale bɛnta ye walima wale min n'a digirila ka se hakɛ la ɔ i bɛ se k'i ka dusumakasa yira ni nin cogow kɔni ye n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ka yɔrɔ dɔw datugu n'o bɛ tali kɛ jamana ka cakɛ bon dɔw ɔ n'o ye k'a dɔn kɛnɛyasow jagokɛyɔrɔw hali ambulance u n'a fɛɛrɛw kɛ ni k'olu caman lajɔ ɔ k'a jira k'a fɔ olu bɛɛ sangabonda la ɔ gɛlɛya b'u da la jamana ɲɛmaaw u k'u hakili to olu la k'u kɔfilɛ u la i k'a dɔn lakana bɛ se ka sabati cogo min na olu n'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen ɔ k'an bɛ don min na komi bi bangasikaw u ka jɛrɛjɛkuluw caman farala ɲɔgɔn kan y'u su k'a kɛ maa ɲɛmaaw u bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ni ka nin ŋaniya in siri ni ka baara in sigi sen kan ka daminɛ bi don in kɔni na k'a kɔni bɛ to senna fo n'u dusu sumana don min na. Tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa ɔ k'u fana b'a ɲini jamana faamaw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan an ka finitigilakaw k'a dɔn u ka taa lakana tɔ sabati u ye walasa i ka dɔn olu n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na ko n'o tɛ ko kunkan bɛ gosi waati dɔ la k'a jira k'a fɔ maajugu bɛ nin yɔrɔ in na ko a ko ti minɛ ni bolo fila ye a waatiw la fo ni tiɲɛni kɛra waati min na ko jamana ɲɛmaaw k'u hakili to o yɔrɔ la ni kibaruya dara u tulo kan k'a jira k'a fɔ maajugu bɛ nin yɔrɔ in na u ka i ka dɔn k'u sigi sen kan joona joona walasa ka taa ko fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan a ko da la k'u bɛ maa dusu kɔni suma a ko kɔni da la ko n'o tɛ bibi in na ko mécontent de la gestion sécuritaire par les autorités, la désobéissance civile décrétée dans le cercle de Bakas. Ala ka munaja. Oh, Y Dumia, indicateur du nouveau coron. Laza ala ka munaja. Albi awa albi ala ka jamana basigi la josi. Abo. Mi guerre asymétrique manongo. Amano. Dugu mando be ke ko lu dugude ba soro lu ba manci ala kale yere. Ni dugudo drogole no. Mais ne hakilina do fosan enne ka yele. Ne ngo o kay si ka laje. Am do mine ko bi kele me ka taburo mina. Beki joy kolola ka dugu kamo. Bana. O ka finintugu ta. Misalla min be ba jalasagu jenu o ku ka finintugu ye. O ku to ka marabolo kono ku former o ka marabolo kama. I fa dugukolo a tɛ kun maa si la i fa ni ba ni i buranakaw bɛ dugu min na ko maa kana bin a kan olu ka to o yɔrɔ kama k'o yɔrɔ lakana maa bɛ sɔn o ma wa maa tɛ sɔn o ma k'o baaraw de sigi sen kan joona lajɔsi an bɛ Mali tribune an b'a leta min ye a ka dɔ nin ye muso dɔ ye min ye a denmuso kamalen k'o de ye dankari sanni an ka taa yɔrɔ jan ko désobéissance civile la an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔsow ta la nka min bɛ fasiri kɔni kɔnɔ olu kɔni kuma mɔgɔw ko kɔni kan o y'a jira k'a fɔ cette désobéissance civile des forces vives du cercle de Bakas sera marquée par la fermeture des services étatiques et non étatiques dɔgɔtɔrɔsow ta la ale ni ka dɔn ambulance ni i ka dɔn commerce jagokɛyɔrɔ ninnu kɔni t'a la an k'o fɔ ka da o kan lajɔsi min ye aw ka dɔn nin ye denmusonin dɔ ye a ka kamalen de ye denmusonin a ba fa lajɔsi ala kɔni ma a bɛ ala deli a den na min ye muso n'a ma den sɔrɔ lajɔsi kamana guwa b'a ye lajɔsi dusukasi b'a ye lajɔsi a bɛ da a tɛ sunɔgɔ min ye ala ka den n'u ka muso bɛɛ lajɛlen ye k'a kɛ den ɲuman ye a ka kɛ den min b'a yɛrɛ fɛ a ka kɛ den ye den min ni a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ ni jarabi jogo ma don a fɛ jarabi ma ɲi sa tu jarabi tu jarabi Musakari ko k'ale y'a fɔ a mɛnna dɛ nɛnɛ a ma ɲi dɛ jarabi a bɛ komi belebele si jarabi mai jarabi lajɔsi ne bi ye aw ka dɔn nin denmusonin la sunjɛ dugawu de don ala ka den n'u ka muso bɛɛ lajɛlen ye ka ala ka kɛ den ɲuman ye den ɲuman ka dɔn maa bi den de wolo maa bi den a ɲini walasa bi dusu suma walasa bi kanu lase aw ka dɔn ni muso kɔfɔlen ale a ye denmuso min sɔrɔ denmuso in nana ka na ɲɛbɔ maa dɔ fɛ nin kɛra yɔrɔ jumɛn aw ka dɔn min ye aw ka quartier don wa commune 4 commune 4
o ye Touré nu sekati ye Touré nu ngaro de Kobrigati ka do yoro ba wole ko lycée Prosper Camara o masunya nuna la su avocado de woni minye nyere la le fla banyongo minye kamale avocado yaro ni zwemina yalma ka fe to ga didi ko kayi ani taramadol mina ni demso ko ni nyeboro fe ni hera fara bi fa anan sung jigibanu anya bolo daga bana muso bu bolo goy le pa nunu e le pa we goy la josi ni demso ni avocado nyera la dro wati mina muso koroba avocado ayaye de me ka tasira jugo fe a de mine ka fo e ko ni e te bo su fe ni abane ni avocado daga drogo kala obisiki ka kono den te bo choko sila mi avocado drogo tala anana kana de ninga atakata nai ka de natunu tlefla la si avocado nyer la den tunu no amasaula o te avocado ke séquestration la si no tabana ka boy mi de yele asura avec l'accord de la fille o te séquestration fait fo ko ayata yaw kasura majadene ya mo non attendez mbogo tigini nate kalama ni demseni no ni ya ni miner nindo mena e tan segini tan ngono do soro ya takata nai kasura ka ya mariate masa ka ya mariate e kata alla bife katana ya séquestré parce que akliga bonata e be femme donai voilà o séquestration la josi lefla aide natura masaula e kado de ngoni allaba sigine susa ni o kado de yele de sigina kataso la josi o kado minye de ngoni ani awa minye drogu talai glomina tramadol tala minye o kado anobe nyuanfe halibi uko ngade nyuanye allaba unana kana fere menge wala sa de mbise ka bosu fe choko mina minye o toraka drogu jogo bakono ça va nous à la avec l'accord de la fille là babi shuna babi shuna eleni shuna sokoti shuna mina bay fale trabadolla itikira kala mo ikelenga drogu juguta e ko tikalama ina babi kiyere la ide la josi mi avocado tle awa se dokerasa mi yo drogo ju uyake bakono mi avocado bayet le kelenge tle flake tle saba bako de nyeti ka yele allaba kera mi sa sera laran basara aya ba fa wa aya na jugu jarabi no fe jarabi dore tere ay jarabi mana ke jarabi kunta ay no jarabi e jarabi di jarabi kunta ni den jarabi e jarabi na nyebora drobu tarafe jarabi do jarabi e jarabi e ko chori jarabi mana ke asu fa ve jarabi do ikara magoron ta nyona do jarabi do miye min fosiza o nyona do miseki jia jarabi do e do to be réseaux sociaux ka mineta do deni woni ngebe ga mami nyemaula isiki ipse kata nga jilba no fe akata adove kana ngeke ngedi yomunya no isemon gola fana kay ni sama sogu no isemon ko ina mfana kay ni sama sogu mona ke to bi semon ko ina nere du min fo malien wi ayra damado c'est-à-dire anga vie privée nama essaie ka do dala ka ke kama exposé en be an de nga sine sigi tien fou no meni ko de video ke bi ke e sirika dogo bi ke siri sigaledo ki ka sirate kola a video dodo a video ko ni abe tugu no fede ngode problème bay a video no ko ni be nimisa ka kelena be nimisa wati na sa sera trop tard wala soro ikara chogoro bay wal may tara iji uniform na kana ibena kibena kuma ma ofe mo ba foko video te koro jati koro chogo jati koro c'est pour ça que ne ba fo mo ko kuma be ay sabali amana ke chocho aya bolo da dusula iye deni fura abi bolo kaba i muso do kana kuma yere tia ale fana ma do tia mai
a ye sabali bon Mali yɛrɛ la farati ko ba de fo ka taa ka salati dun bɔ ka kumaw fɔ ka fɛn dɔ kɛ pisango fɛn dɔw yɛrɛ bɛ i furumuso yɛrɛ la tɔso wari b'a kun nka a tɛ salati dun cogo la dɛ non an b'a essayer ka min f'u ye bɛɛ ka ji sumani k'u koli ji la u ka ko in bɛrɛbɛn ka sabalidenw yɛrɛ ka siniɲɛsigi kama an b'a fɔ o kama olu yɛrɛ fana bɛna kɛ maakɔrɔbaw ye don dɔ la n'o tɛ mɔgɔ min b'a puruti kumaw sama réseaux sociaux sanfɛ 2 ans nin ko ɲinan kɔ an bɛ tila ka na fɛn bɛ tila ka nimisa o bɛ kɛ o lasi aw k'a dɔn a laban a kɔni kɛra musokɔrɔba ka saya ye o bɛ kɛ sika kɛlen don kamalen ani awa npogotigi in na lasi dena nataw la ko awa ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra u da t'u tɛgɛ da u tɔ na lasi réseaux sociaux ne kɔni tɛ kan tɛ ka vie exposé n tɛ mɔgɔ kɔni b'an ka gafe ninnu ta ka bila a kan n'o tɛ n tɛ bɔ a kan ka kalo kan fɔ n tɛ bɔ a kan ko n bɛ kuma fɔ maa ye ko ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔw bɔlen ka kuma dɔw fɔ Yusu fo ne yɛrɛ dusukolo bɛ pan parce que n b'a dɔn ja yɛrɛ effet ye fɛn min ye ja o de kama ɲɛ bɛ mɔgɔ caman bɛ yen bi bi in na Maliko kuma dɔw bɛ fɔ i bɛ bɔ ka kuma min fɔ Amadu Tumani Ture ka waati la ani i bɛ ka kuma la i ye waati min fɔ ani sisan o kumaw tɛ kɛ kelen ye bon sini ma sinikɛnɛ ma hɔrɔnya la n'i ye fɛn dɔ bɔ k'a fɔ k'i b'a bɔ cogo dɔ la ko k'a bila a tɛ se ka dɔw a tɛ fɛn ya cogo la lasi ala ka kunna ja an ka min fɔ c'est vrai ala ka a ɲa ka d'a ma mais min fɔ dɔrɔn Yusu ale bɛ an ka kuma an balimakɛw fɛ an ka kuma an balimamusow fɛ cɛ den ka ca bi ni muso den ye an b'o fɛn bɛ segin o kuma kan cɛ den ka ca bi ni muso den ye an balimamusow de ye marakɛlaw ye du koɲɛ bɛɛ b'olu de bolo olu ka sabali n'i ma bɔ n'i ye muso furu dɔrɔn i da bɔ kuma bɛɛ la bi e ɲɛ yɛlɛlen tɛ e kɔni ɲɛlɛ ye jogo de ye sa e bɔgɔ bɛ évoluer cadre dɔ de kɔnɔ a banna mais ka évoluer ten ko évolution ou bien n t'a dɔn a ba fɔ cogo min na ko complexité ko non complexe zéro ko non k'a bɛ page la donna ta bɔra ta mɔgɔ min b'i dɛmɛ a ko la an bɛ min fɔ Sabasego a ka ji sumani ka koli la ka sabali furumuso don kuma tɛ bilen n'a y'an ka kuma mɛn a kana kuma bilen u bɛɛ ka sabali u bɛɛ k'u bolo da u dusu la i furumuso n'a b'i ka so kɔnɔ tranquille a kana n'a ka vie exposé bilen réseaux sociaux sanfɛ an b'a ɲini an ka jamana faamaw fɛ u ka fɛɛrɛw fana sigi sen kan Ture wuli deliko la dɛ manamana ko cayalen don a fɛn sanfɛ wuli deliko la dɛ ou bien i bɛ ka tile la o tun ye tile 2 kɛ o y'a tigɛ réseaux ala ka kunna ja lajɛ an na bi kunnafoni dan